أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مالين دي تي أنا مسود دمسي أنا ما قربا أو بلا جلي أو نيانغما تزور أو بلا ما كنا أو دوك كنا أو دينغ مون يا ستوغلانغا فولكا بي مالين دوم بلا جلي أو كتر مني كوكا بوي مالما نيه كنا فون تلماي كلا سي مالين دي بلا جلي ما faso kanu be mama la mama ku itonyone do ibe seder la ite seder la ni ko ki fa imma ko be faso ka nyeta kala ni kuna fon tellement kala se bela jelema nya yini kanu go fe fana mama ko faso kanu bila mama ko seder kanu bila mama ko ki itonyone do faso ni kono aw kan video partager pour que jama chaman ka se ka soro kada kunjmen ka ni ko ki mo ki ka video partager ba soro mo ko be fe ndo de la ne mo ko be muna ne re kamate ko ma nya fa ye ka koro ko an ga gidi arasibati ko akume an fait tourner la Europe kono yanno ni ala ka jien tourner noyara ni ala ye alamsa yira an kenela 1h30 wati abi jigi ba malba ba mako senu kono donc an ba faire ni vidéo nga partager pour que kan ñogo munu sigle même mali kono yenno keren ala ba maliba donc an ba foko olu an ba ñini olu ka se ka vidéo ni soro kunjume na o ka se ka vidéo ni soro an mako bala bela jele kabo ina fo kono kulu alamsa 1h30 wati senu aka avoli be jigi senu donc an mago be jama bela jele la mama ko faso kadiye mama ko lidi aka liti kadiye no e abe bara mina pour que bela jele ka ken hakala mama ko kadiye an mago bala akabo ina fo ko kono kulu kata an balma ke arasibati kume senu airport la abora ya airport to mina here ni badena nana ka tourner ke here la ka sege here la donc anyuma ngase aka du kono here ani badela kunjumena ango ngaka boka kume kendo kanu kama abise ka boka kume mais information do de be ko foye komi u kungo de ko azuzera akofe we azuze akofe a rebe ba kala ma tiendo mo bise ka zuze kofe mais aka zuze ma kera kofe amabe parce que ango de ngo ni zuze mama nya ke ko aknga jo aka se malla folo ka soro ka zuze zuze ma on ma balide mais anko au kunga jo na sera malla kuma na ka soro ka zuze mais o ma son ko ke o ma go be muna ko ni asera malla domi airport la ku ba mine direct katana ka sola donc on ne ko tiere ka di o ma be on ma on b'a fait anana on fait Europe ya to mina kana ka tourner ke here kono ka sege here kono on b'a fait aka se aka du kono here kono o to kelen de la o de la comme on me Europe ya no ni tagali gele ala on ma mais on b'a nyini munu sigele me ba malba no au ka boy na fo kono kulu kata an balma ke na on gidi no nyema arasibati ale be bara mina ka bela jele ka aka la nyini mu comme nye video mi ka o dona mo chamanga nga famu ka fo arasibati re ka liti aka la nyini me mo chamanga ngo famu comme nye video mi ka interview mi ngala kunu mo chamanya famu quoi parce que mo chamanga la ko litin ne ko contre mo contre de mo contre ta be hakilna o contre de la quoi donc am mo ba la sista mama ko i mo be bela jele ka kenye hakela faso ni kono avec kelemina i ka famu i ka bo kata akume airport la jeudi billet tarata e wulada fe bon ama yini signé arabaye donc alamisa ineri aw bela jele ka bo ina fo kono kulu kata anga gidi me sienu ka bla akaso here kono am mogobe o la famo mogobe muna ka mne direti kata bla kaso la ka datugu yan 2018 te on ne kongo o mandi anta fe donc nango kan ta fe anga fere ke sisa kata no fe airport la kata bla kaso a here lama bashi kana soro nu mogobe jugement na kuma no bi soro ka donda ma ni donne ika jugement an mogo bi la ki zuze donc na zuzera na kera tien ka na kaka ni mi obi faye ube na kaka ni mi obi kala mais nin togola anane on fait Europe kono ya ka fo ko on ma min direct la dro kata na e kasola on go ngama jeni oye donc an mogo be muna sisa malente o aw munu sigle me malay no on se ko e video ke keren len yala ka lase aw ma aw ka se ka do fe min be sena no e ala misaye donc abela jele ka bo ka ke ina fo kono kulu kata arasibati kume airport la ka bla ka so herela here ani badena ina fa kenema bola to komna anyu mbora to komna foi kana soro akata ka so here la o information de dokuno ka la se bela jilema donc anya ni kan yogo fe au kan video partager a partager kunte to gola ere kamande a partager kunde mogo munu ka se ka soro ka do mumbe sena alamsa o ka do mumpe na a partager kunde o ko quoi donc abise ka ke dobe e ka amila o tene ka amila meni e a partager o tigi ba soro aka do mumbe alamsa donc amoko be jama bolla alamsa kata arasifati kume airport la ka bla ka so here ani bade kono amoko bo tronde la ku kana mine o ku ba mine airport la direct an kwanti jeno de donc nan kwanti jeno an ka boy na fo kono kudu alamsa 1h30 abi jigi senu donc amogo be information la ko di jama bela jele ma donc on tina video ni tinya information de drone ka fo jama bela jele kam mogo bala au kabo ina fo kono kulu kata kume senu airport la Bamako kono ka bla ka so here ani bade kono o information de kuno ka la se malende bela jele ma mam meseder la ite seder la niko faso kadiye
i b'i ka hakɛ nɔfɛ faso kɔnɔ ale ka information ale ka kɛlɛ de ka bɛɛ lajɛlen kɛ hakɛ la donc ni mago b'o la i ka bɔ i n'a fɔ kɔnɔkulu ka taa nɔfɛ aéroport la k'a bila ka so hɛrɛ ani bade la donc o information kunkurun de tun don k'a lase jama bɛɛ lajɛlen ma n b'a fɔ ko assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh a k'an bɛn waati wɛrɛ